الحمد لله رب العالمين، وصلوات الله وسلامه على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: أحب الناس إلى الله أنفعهم للناس، وأحب الأعمال إلى الله عز وجل سرور تدخله على مسلم تكشف عنه كربة أو تقضي عنه دينا أو تطرد عنه جوعا، ولأن أمشي مع أخ في حاجة أحب إلي من أن أعتكف في هذا المسجد، يعني مسجد المدينة، شهرا. ومن كظم غيظه وهو لو شاء أن يمضيه أمداه، ملأ الله قلبه يوم القيامة رضا. ومن مشى مع أخيه في حاجة حتى يقضيها له، ثبت الله قدميه يوم تزول الأقدام. أخرجه الطبراني وصححه الألباني في صحيح ترغيب والترهيب. أمي الله تعالى تنو كسي أن نما كوينك كالا كاتشيدين باكا ناكا سودونغ وناكا صحابة سنمو أني موما ممانا تقول أني بارا نمان كيلي فواتاسي الكيامة جودوما. أما لا ديري ألا كان صحب بارا نمان كيلا وچلا، ألا كان جيري دماني، ألا كان جيري كاندالا، ألا ينسنا ينما، ألا كان دي أمبيما سيلفا كالو كليتان فلو من ناما كونو، ألا كان دماتونا ما بوكو نمانا، ألا كان كواتي هيرماي أمبلو، ألا كان كواتي كوناندي أمبلو. وسيلفا كالو كليتان فلو نيوم بلاسلا حكم كونونا لا، أنا دونك أفو بارا نيما بوندا وكاتشا، ألا كسما بارا نيما يتشويا منا، سوني سراكا بوي بارا نيما يتشويا منا. بارا نيما ورو بين توني منو بالا نوبي بو جون يرو النفام بسي ألا كا جون وروما، وبارا نيما نوكل ألا كما ويبراجي سرو بارو باي، وبارا نيما نوكل واتي في سمانشي كونونالا ويبراجي لبوني باي أمانغا جون مونا وكمو كونونالا. طبراني يالان الأني أكا معجم الأوسط كنالا كامنا كابو عبد الله بن عمر يرى على مجينا قفلاما. أبل الباني حديثين كنيا صحيح الترغيب والترهيب كنالا، وكرا يقاننا الترغيب والترهيب كنالا للمنذري البانيا كنيا كو على كرابو كسي النما باي. أحب الناس إلى الله أنفعهم للناس، مولا مامو كدي على كتم ما بيكا ويما دي مومي مول نفا كتم بيكا. وكرا يدمائي مامو بي وليك وليا مونان نفا مسي موما دنيا سرالا، نفلو سرالا، موغلان سرالا، سراو سرا مومبي نياكي ne mɔgɔ bɛ bɔ i nu ma a la. maa mun bɛ yen n'ale b'o kɛ ka tɛmɛ bɛɛ kan, n'o baara in bɛ kɛ ala kama, k'i k'a dɔn k'a fɔ o tigi ka di ala ye ka tɛmɛ maa bɛɛ kan. wa habbul a'mali ila Allahi azza wa jal, ko baaraw fana la mun ka di ala ye ka tɛmɛ baara bɛɛ lajɛlen kan, ala mun bonyana k'a kɔrɔta. sururun nusondiya tudkhiluhu ala muslimin, nusondiya mun n'i b'a dɔn silamɛ dɔ la ka waliya dɔ kɛ alisilamɛ dɔ ye mun b'a la nusondiya, k'i kɛ sababu ye ka nusondiya dɔn silamɛ dɔ dusukun kɔnɔna la, k'o ye baara ye, baara mun ka di ala ye
kateme bara beka nusondia doni islamel duskuna obeke ne kuma nyuma foli ay obeke ka kumbe ko nyumana ina fo avec ki bolo fen dama wali ka deme ka magodo dlan fen mumbe nabi islamel la nusondia ko kai Allah ta'ala jati kama e adon ni magobe warla e adon ni magobe lahyala e adon ni magobe nina Allah ta'ala dun o sababu dima iga sababu ka la nusondia o kola siga foi ta'ala ko e waliyai mun ka di Allah katmi waliya beka jango an fle wati mun konona la Allah ta'ala iklanin ke amma mawdama ke ay mu niyoro doya ayo korobo obena kan niyoro fitini aba kunchugo dumana mun fana niyoro nayo chaya ayo fana korobo o kan niyoro chaman bai abena mene chugo dumana ola e ya don ala niyoro dima katime mamunka iga son fena ala fe mun dima ka chaya katima aka ditaka sigata la obenu sonjado aduskuna lahiya saga juru diri desabagato mabi asara sete mamui juru tali ka doma onu sondia berata jen ka foka ki pansan fe kata ola e mamu mboke ki ka don ka ki ga baraka da Allah ta'ala ko sabaka te bara beka takshifu anhu qurbatan wali iga degundo wuli ka bo al-islamé doka degundo baka iga sababu ko wuli ka baka ko ka di alayka te bara beka aw taqdi anhu daynan wali jurudo karlen do akana iga juru sala ka bo akana o kadi alayka te bara beka aw tatrudu anhu ju'an wali be kongon genga bala koraye dumay kongon bala baloko dese bala iga balo dama ko e bara mun kadi Allah ta'ala ka te bara beka wala an amshiya ma akhin fi hajatin huwa sigatala wallahi ali alakra akitama abal maslame don nofe amago do glanina bal maslame mago ko do alakra ra mago tele bal maslame mago do glanina alakitama nofe ka faraka ka wuliga joke ay wala saka mago glan ahabbu ilayya min an a'takifa fi hadha almasjid shahra qala alakra ko ke o kadale katama fi sigi kalo kelen akam madina masjid bayin kono ka Allah ta'ala batoke ka itigafu kalo kelenge ko ka balma kelen magudlan ka tama no fe magudlanina o kadale ka teme itigafu kelika yorod mana akam misri yera korona la kalo kelen ko ale alakra bi doyin fe ka teme ninka sallallahu alaihi wasallam wa man kadama ghaydahu walau sha'a an yumdiyahu amdahu mal Allah qalbahu yawm al-qiyamati rida kuma mumbai ne dimin ko kela ila mone ko kela ila ne mamunyi ka dimin kuru mone mo nayi soro ka kuru ikono ka soro ne go kiba lateme ka labo ibese ne kuma kan ne kewali na eya kuru ala jati dron kama ima labo ne kuma kan ima labo ne kewali ka ke ina fo foima ke ka mu itola ka temeni yere kone mamunye ninke ملأ الله قلبه يوم القيامة رضا قالوا تعالى بإدسكم فلهر جودنا جينا وكراي على بفن ديما لهر جودنا مumba to nibe jen alam mumba to nibe jen iduskum fa jen ibo alabo ki alkama jodona waliya do mum ala ne toro kodo mumba ala ne mone kodo kuru aka ne dungo ki ba bangi ibse ngai kuraka ima foi kala ya muy togola ka ke ko min foi make wal kiyama jodona Allah ta'ala bi duskum fa naka jende o koray ala be fendima fi be jen dafalina jemu nabi duskum fa ala ko kenne na bela jeni wa man masha ma akhi fi hajatin hatta yaqdiyaha lahu kone mamu tamana abal maslama don nofe mago dola fo aka deme kam mago in la temai
ka mago in dilan ye e tora a nɔfɛ furuko la i tora a nɔfɛ baarako la i tora a nɔfɛ ko wɛrɛ la mun y'a mago dɔ ye mago mun bɛ bɛn ala ma mago mun n'o b'a dɛmɛ a ka ɲɛnamaya sabati ko ɲuman na mago mun n'o b'a dɛmɛ a ka lahara sɔrɔ ko ɲuman na e tora a nɔfɛ k'a dɛmɛ k'o mago in dilan thabbata allahu qadamayhi yawma tazulu al-aqdam ko don mun na ne maaw senw bɛ tiɲɛnɛ ko Alahu Taala b'i sen sabati o don na n'o ye alikiyama jɔ don ye maaw sen bɛ tiɲɛnɛ siratu sanfɛ ka tɛrɛntɛ siratu sanfɛ don mun na Alahu Taala b'i sen sabati siratu sanfɛ o don na nin ye alakira ka kumakan sallallahu alaihi wasallam o la n badenw nin baara ɲuman minnu fɔlen filɛ nin an kana jɔn a la cogoya si de la jango an bɛ wagati mun na alakira ye fɛn minnu fɔ a kɔnɔ sallallahu alaihi wasallam ko baaraw don mun ka di ala ye a diya ye ala ye o ye san waati bɛɛ ye nka an filɛ waati mun na n'o de ye seliba kalo tile 10 fɔlɔ ye dɔ bɛ fara a diya ye ka Alahu Taala yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen bolo ma ka d'a kan baara mun ka di ala ye ka tɛmɛ baara bɛɛ kan baara ɲumanw na o ye mun bɛ kɛ seliba kalo tile 10 fɔlɔ kɔnɔ n'a y'a sɔrɔ dun baara in yɛrɛ ye baara ye mun ka di ala ye kɔrɔlen san wagati bɛɛ la siga t'a la ni seliba kalo tile 10 fɔlɔ n'o fana diyaɲɛ farala o kan o ye diyaɲɛ dan Alahu Taala de bɛ mun dan dɔn alakira sallallahu alaihi wasallam a ka nin hadisa ɲɔgɔnnaw alisilamɛ kɛguma e bɛ profiter ne ni hadisa ɲɔgɔnnaw de walasa ka barajibaw sɔrɔ Alahu Taala yɔrɔ ka sɔrɔ n'a ma kɛ ni sɛgɛnba ye ka bɔ yɔrɔ seliba kalo baara de ka di ala ye ka tɛmɛ baara bɛɛ kan baara ɲumanw na kira ma ɲuman bɔ ɲuman na nin baara minnu fɔlen filɛ nin olu de fana ka di ala ye ka tɛmɛ baara bɛɛ kan waati wɛrɛw la ne o n'o diyaɲɛ t'a la ka na n'a ye waati la waati mun baara ɲuman fana ka di ala ye ka tɛmɛ waati bɛɛ kan siga t'a la mɔgɔ si t'a dɔn nin baara diyaɲɛ a bɛ dan hakɛ mun na Alahu Taala yɔrɔ ne baara dun diyaɲɛ bonyana Alahu Taala yɔrɔ o ye baarakɛla ka kunnawolo de ye o y'a ka bolofa de ye o y'a ka niyɔrɔ sɔrɔ de ye o y'a ka wasa de ye Alahu Taala yɔrɔ o kama an k'an jilaja ala ye sababu mun di an fɛn o fɛn mun ma n'o sababu dɔ b'a to an bɛ se ka niyɔrɔ sɔrɔ ala ka hinɛ la nin waati hɛrɛma in kɔnɔna la i n'a fɔ nin hadisa in ye fɛn minnu dɔw fɔ anw ye an k'an jilaja o kɛli la an kana to an bolo lankolon ka bɔ cogoya si la an kana to nin kuma ninnu an ka mɛn a ka tɛmɛ an tulo kan nka an k'an jilaja k'a nafa sɔrɔ k'a tɔnɔmɔ bɔ k'a baara i n'a fɔ alakira y'a fɔ cogoya min sallallahu alaihi wasallam ma ala deli baara ɲuman kɛli ala k'a nɔgɔya an ye baara mun ka di ala ye ala k'a ɲɛsin o baara ma baara mun ma masurunya ala la ala k'a ɲɛsin o baara ma baara mun man kɛ ka ala ka jɛn sɔrɔ ala k'an kɛ o baara kɛbagaw ye ala ka laban ko ɲuman di an ma kalo in a timɛ ko ɲuman ala k'a nɔgɔya an ye tile tan in ba ko ɲuman ala k'a nɔgɔya an ye k'a ban k'a sɔrɔ an bɛɛ jurumu yafala ala k'o k'an ye k'a ban k'a sɔrɔ ala y'an bɛɛ kan hɔrɔnya ka bɔ tasuma donni ma ala k'o k'an ye k'a ɲɔgɔn caman wɛrɛ bila an si kɔnɔna la an ka se k'an seko kɛ o fana la Alahu Taala diɲɛ ɲini na ala k'o nɔgɔya an ye hada wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyil karim wa alihi wa